sɛgɛsɛgɛ mun bamado yirikulu do ko o tɛ kele ka ko ɲɛ dɔn kojugu ni mɛnna ko la I b'a ɲɛ dɔn I faamali caman kɛ ayiwa I bɛ bɔ a ko wo misɛn caman kalama naamu nka o ti kɛ a ko a dɔ ye I y'a faamu naamu n'i ye bamanankan mɛn cogo o cogo I mana bamanan laadaw matarafa cogo o cogo naamu I mana sigi bamananw cɛla cogo o cogo Ablaye ni bamanan joli t'i la naamu dɔ b'a jɛ ayiwa I y'a faamu bamanan Andre hakilimaw ko kalo ti jɔ kalo kan mais lolo ɲuman bɛ jɔ kalo kɛrɛfɛ o ye tiɲɛ ye ko dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ ɲɔgɔn sago Ablaye naamu maa bɛ ko dɔ la ko dɔ wɛrɛ fana bɛ se ye a kɛrɛfɛ naamu I y'a faamu kalo fila tɛ se jɔ ɲɔgɔn kan naamu I y'a faamu nka fɛn minnu fana bɔlen don ɲɔgɔn fɛ naamu o dɔw bɛ se ka y'a kɛrɛfɛ Ablaye o tɛ dolo ye wa naamu o dolo ɲɛ duman o bɛ se kalo kɛrɛfɛ maa bɛ ko dɔ la naamu hali ni I tɛna se ka a fila kɛ ɲɔgɔn fɛ naamu nka I bɛ taa sɔrɔ a bɔ fɛn fana bɛ se kɛ Ablaye ayiwa a b'a ku jeni mun ye ko maa fila de bɛ dugu ko fɔ n bangena yan bi ma n bila yan Ablaye o bɛ mɛnni ko fɔ nka I mɛnna yɔrɔ o yɔrɔ naamu I b'o ko ɲɛ dɔn Ablaye I b'o yɔrɔ dɔn naamu I b'o sirafara ni o don caman dɔn Ablaye o de kama an ko I ma sisan ko ni I mɛnna bamananw cɛla n'i ye tabiya dɔw matarafa an bɛ sigi jata an dɔ ye Ablaye n'i mɛnna sigi la o de fana b'a to I bɛ se ka ko caman ɲɛ dɔn o de b'a to I bɛ se ka ko caman matarafa olu de bɛ dugu ko fɔ Ablaye maa min wolola dugu kɔnɔ o ka mɔ ye dugu ko caman bɛ o b'o ɲɛ dɔn maa min mɛnna dugu fana kɔnɔ Ablaye o fana bɛ dugu ko caman dɔn o de kama fɔ ko dugu ye nin fɛn fila ye sabula dugu tɛ dɔwɛrɛ ni dɔnniya tɛ kuma kɔrɔ di ko dunan mun bɛ dugutigi cogo dɔn dugu laada ani dugu tana dɔn ko o fana bɛ se ka jate dugulɛ ye o tɛ mɛnna y'a ye voilà dɔ bɛ yen ale ma wolo ye a ma mɔ ye nka n'a sigira dugu kɔnɔ n'a mɛnna ye Ablaye o bɛ dugu fɛn caman dɔn dɛ awɔ bisimila ayiwa bi ye tarata ye siga t'o la avril kalo ye tile 20 sɔrɔ san 2021 min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ fasiribaw la o bɛ sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ I yɛrɛ ka jate don sunkalo tile 8 ye bi ye ne y'o fɔ n ko jate bɛ kɛ fila ye sisan dɛ I b'i ka nazara jate kɛ an b'an ka farafin jate kɛ an bɛ sunkalo kalo la sunkalo tile 8 ye bi ye tile 8 voilà sabu i yɛrɛ jate tile voilà a jate tile na voilà ayiwa bisimila fasiribaw ye sɛbɛnni minnu kɛ an bɛna lajɛ fɛrɛtɛ fɔlɔ min ye min ye Ablaye ka dɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ye walasa faamali bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na tubarikala an b'a daminɛ information b'a la wa ni ye jɔn ɲini mɔlen nin ye Mohamed Yusuf Bacili bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Rasbac ale ja de don a ɲi jɔlen don kɛnɛma dɛ a bɛ yɛlɛ de la bon a bɛ yɛlɛ la a bɛ se ka a bɛ kuma fana na a bɛ ja ta cogo ni a ta waati ko fɔ ayiwa tubarikala ja bɛ se ta waati dɔw la k'a sɔrɔ I bɛ kuma la o la ɲi bɛ bɔ kɛnɛma n'a y'a sɔrɔ I bɛ yɛlɛ fana na ɲi bɛ bɔ kɛnɛma siga t'o la nka a bɛ cogo min na a bɛ n'a fɔ a bɛ kuma ɲɛfɔ de la ja taama waati a jira sa k'a fɔ ko kunnafoni minnu kun dira k'a fɔ ko siga kelen don ani maa dɔw la Alasani maa dɔw la k'a fɔ ko kun b'a fɛ ka golo galaba nati jamana kɔnɔ Ablaye ko sariya tigilamaw ye u nɔ bila ka jira k'a fɔ ko min fɔlen don ko dalilu ma ye a la Ablaye est-ce que o de fɔra avocat ko vice de forme dans le fond ils n'ont pas été ko ni vice de forme ma ɲɛ ko to ti lajɛ condamné coupable t'a la côté avocat Zana Dana côté côté de parce que wuli ka kiri cogo ka can dɛ ale y'a fɔ Bakari de ye ne y'a mɛn Bakari de fɛ ayiwa bisimila o ye wuli yɛrɛ ka avocat ye gafe dɔw fana y'a bila ko non lié voilà non lié o tɛ dalilundanya fana ye o kɔni naamu ayiwa nka fasiribaw bɛɛ n'u ka ɲɛ nka min ye sɔrɔnɔdonbaa ye min fɔ Ablaye kolo ka gɛlɛ ko la voilà a bɛ n'a fɔ ole ka kuma b'a jira k'a fɔ ko a kɛcogo ma ɲɛ i y'a faamu ko kɛcogo ma ɲɛ u nɔminɛ cogo ma ɲɛ o de kama u nɔbilara ale avocat ka kuma côté Zana voilà Zana kɔni hakili o fana ye perefilatigɛ min don a nafa ka bon kosɛbɛ Boubou Cissé ko ale y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye nɔminali min ni kunkun t'a la
o ko o kɔni sele ni a danna Ablaye kulu min sigira wasa ka yɛlɛma ba minnu kan ka don jamana kɔnɔ ka o baaraw ɲɛminɛ n'a ye wele ko SEOS olu ka baara ko a sinsinnen don kuloma ba 3 kan Ablaye Ndane e b'o kulu la wa e b'o kulu cɛ la wa ayi ne t'a ayiwa d'accord l'indicateur de nouveau ale ye mun fɔ bi an ma kunnafoni di baara kɛ fɔlɔ Ablaye ale y'a jira k'a fɔ ko Dr Buhu Sise y'a jira k'a fɔ ko sariya tigilamaw ye latigɛ min kɛ kunungo o ko latigɛ in bɛna to maa minnu ni nɔminakun kun t'u la u bɛ segin ka kɛ u yɛrɛ ta ye Ablaye Ndane ayiwa jamana ɲamakalata nata ninnu siratigɛ la 2022 Yamusa Kamara ko ale ye a jira sa k'a fɔ ko ŋaniya dɔw bɛ sumeli bɔ mɛgɛ la minnu man ɲi kosɛbɛ Ablaye o bɔlen ko ye min bɛ tali kɛ kalata ko kelen ninnu siratigɛ la ko politiki maa caman kɔni ye a jira k'a fɔ ko olu jɔrɔlen don baara ninnu yɛrɛ tɛmɛ cogo la kosɛbɛ min bɛ dɛmɛ min kan ka kɛ ka ɲɛsin politiki tɔn ɲɛmaw ma san kɔnɔ n'o ye aide publique au parti politique ye ko ɲɔgɔn faamuyabaliya nanen don Ya Sangare ale ni Abubakar Sidiki Fɔnba ni ɲɔgɔn cɛ a ko siratigɛ la Ablaye ni jɔrɔ laban ye siran ye o ye tiɲɛ bamananw ko ten l'indépendant kɛnyɛrɛ ale y'a jira k'a fɔ ko maa minnu kɛra sababu ye ni ka sema ɲɛmɔgɔ ka ni kɛnɛ karaba ko juru b'a la ka gɛrɛntɛ dɔɔni u kan na Ablaye o min bɛ tali kɛ kulu min bɛ wele ko le front contre l'impunité ni o ye kulu ye min ko adamadenw minnu na ko kolon kɛ u ka ɲaki ka kɛ ni sariya ye k'u ye Asimi Goita ni Maliki Jaw k'u ye olu wele bɔgɔ jɛninen kan ka jira k'a fɔ ko coup d'état siratigɛ la olu ma jɛn n'a ye k'a fɔ yafa kɛ coup d'état kɛlaw ma ka faama yɛrɛ faama ayiwa bisimila sariya ko fana mina Ablaye mun y'a faamu ayiwa a kuma ka ca o bɔlen kɔ sa ko CEOS sigili hukumu kɔnɔna na ko Muktar Wani y'a jira k'a fɔ ko baara kan ka kɛ cogo min na n'o ye kalataw ye k'u ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen ka ɲɛ walasa min fɔlen don a ka se ka bɔ a sira fɛ URD ka cɛbɔ ko siratigɛ la Mamadu Igor Jara ko ale jɔse ka ɲi a ko la kosɛbɛ a jɔsen ka ɲi gafe mun tɔgɔlen sɔrɔ esɔrɔ y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛmaba minnu kan ka kɛ politiko siratigɛ la ani fo ka taa se jamana maracogo hukumu kɔnɔna na baara kulu min kan ka baara kɛ o ko kulu in sigira wa k'u ye baara daminɛ u y'a daminɛ a sigira min ka daminɛ bɛɛ ye kelen a ka teli ko u sigira wa k'u ye baara daminɛ mɔgɔ mun sigira kunu u ye baara daminɛ kunu yɛrɛ ba n'i sigira ka bɔ k'a fɔ ko bɔn i kɛnɛ b'i bolo tɛ baara daminɛ ne ye a siga t'o la kɛnɛ filɛ so filɛ n'a fɔra ka so filɛ don a kɔnɔ ayiwa i ma don i ka so kɔnɔ ayiwa tabarikala ayiwa a fɔ k'u teliya mɛ kunu haraba ayiwa hakili la faamuna haraba man ɲi nka u k'a teliya ni teliyara kɔfɛ u ka ɲi nka n'a harabara kuma dɔ a ti ɲɛ min bɛ tali kɛ OMVS ɲɛmɔgɔba ko ale nana dantigɛli dɔw kɛ camancɛ faga ɲɛmaa ye ni o ye Badaw ye baaraboloda ninnu siratigɛ la ale yɛrɛ tɛ maliyɛn ni ka jatew ka ɲi kɔni Amadu Jan Samaga an ka minisiri kɔrɔ don awɔ Amadu Jan Samaga jɔn ɲuman ka na ATT ka danama kolo gɛlɛn kun don a ka tulomasama dɔ kelen don tuloma gɛlɛn kun don o bɔlen kɔ Dr Ali Tunkara ko ale y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min ko sisan ko bɛnbaliya dɔ bɛ jɛkulu marifatigi ninnu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u ka kulu kɔnɔ o tɛ ɲuman ye dɛ wuli yɛrɛ ka kulu kɔnɔ o tɛ ɲuman ye ko u b'o gɛlɛya ninnu kɔnɔ sisan Ala ka kisi championnat national ŋanaw ka kɛnɛba senna dɔrɔci siratigɛ la o ko Stade Malien de Bamako ka mobili ye bolicogo ɲuman sɔrɔ donc dɛgɛ karamɔgɔ falen o ye essence di o ka ɲi ni ko ma kɛ ko ti don k'u seginna k'u ka sira kɔrɔ minɛ le reporter ale muso bɛ ale y'a jira k'a fɔ ko Cɛma Ibɛri Kulubali UDD ɲɛmaa don minisiri kɔrɔ don a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka finitigiw ka koɲɛw ye o ko o ye sɛbɛko ye wa k'o ye ko kɛrɛnkɛrɛnnen ye Ablaye ko jate hakili ka to o siratigɛ ninnu na o bɔlen kɔ sa min bɛ tali kɛ sariya ko siratigɛ la ko Cour suprême kɔni ye a jira sa k'a fɔ ko maa minnu ni siga kun kelen nɔ la k'a fɔ ko kuma fɛ ka jamana gologalaba ko u ka nɔbila ko donsow ni diyadusu ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔnɔna na ko maa 40 jate
o kɔni fara o ni kulu fila in ka kɛlɛ dɔ la Ablaye. Donc kɛlɛ juguyara. Gafe mun tɔgɔ les Échos b'a fɔ wele ko Rasbat ni a tɔw kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra u yɛrɛ ta ye Ablaye Ndane ko sariya ye u nɔbila. Bɔlen kɔ sa a yira sa k'a fɔ ko kulu min bɛ wele ko Ifrata ni u ye église ka baɲumankɛ tɔn dɔ ye ko olu ka san 2 baara san 2019 ni san 2020 o dantigɛli hukumu kɔnɔna k'u ye tɔn sigi min kɛ a yira k'a fɔ ko baara caman sera ka kɛ hali ka sɔrɔ gɛlɛyaw yira ko la Ablaye. Ayiwa. ko lɔgɔ feereli gɛrɛndɛ min kunsirilen don a la an ka jamana ɲɛmaw fɛ ka san ka bɔ n'a ye ka taa n'a ye kɛnɛma gɛrɛndɛ min sirilen kun don la ko wulili ko siratigɛ la Ozefiri ɲɛmɔgɔba ko ale ye pereperelatigɛ kuma dɔw di a ko siratigɛ kan Ablaye Ndane. An b'a kuncɛ ni Mali Tribune. Ala jira k'a fɔ ko Sidi Ibrahim Olu Sidati ni ale fara ko maa minnu ye a waleya in kɛ Mali Tribune bɔlen don a dɔw kalama Ablaye Ndane ko munna bɛnbaliya bɛ OCLE ni UNTM maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko munna tala ka se ka bɛn fɔli na ale fana kɛmɛ k'i nɛn don o kumaba dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko yala kalata a fɔra ko kalataw bɛna kɛ cogo min na ani waati minnu na ko yala ko a na se ka kɛ o waati yɛrɛ fana na wa ko kuma kɔni bɛ yen o ɲininkali tɔ min bɛ an waati min na ko sisan gɛrɛnw fana na maa caman b'a la k'a fɔ ko barodaw la ko Mamadu Igor Jara bɛ sɔn ka kɛ URD cɛbɔ ye jamana ɲɛma kalata nata ninnu na Ablaye Ndane. Sɔgɔmada n'a kunnafoni teliw ye nin ye digan fɛ an bɛna lajɛ k'an nɛn don kumaba dɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa maaw ka faamali kɛ a kow la. Tubaarikala. Bamanan de kɔrɔbɔrɔ sɛnɛ dɔw bɛ mɔɔ yɛrɛ mankan na ko nafiki ni tulogere tɛ bɔra ɲɔgɔn ye. O ye tiɲɛ. Munna. Tulogere ale tɛ kuma fitinin mɛn Ablaye. Nafiki bɛ fɛ k'a fɔ jama kana bɔ a kalama. Ayiwa. On fila tɛ ɲɛ o. Ni fɔra ko e tɛ fɛ kuma ka pɛrɛn-pɛrɛn e dun ni maa min don o tɛ kuma fitinin mɛn Ablaye Ndane ala bɛ tɛna nafika dabila de. Ayiwa o ye kɔrɔbɔrɔ sɛnɛ de ye ko yɛrɛ bamanankan na ko nafiki tulogere tɛ baara ɲɔgɔn ye. N'aw baara ɲɔgɔn tɛ. Baro ɲɔgɔn tɛ. N'o tɛ a bɛ baro dama di nafiki la Ablaye. Ayiwa tubaarikala. Mɔgɔw bɛna bɔ a kalama k'ale de y'a fɔ. Ala k'a kɛ ɲuman d'an ma. Amina. Sisan n bɛ taa ne ye Kati e ma bɔ Kati bi yan. Awɔ n bɔra Kati. E jiginna fan jumɛn fɛ. Bi nana sanfɛ sira fɛ. Sanfɛ sira. Centremètre sira o tɛ yan. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ Kulubɛ sira. Dɔw b'a fɔ Ponje sira. A ça dépend n'i bɛ taa yɔrɔ min na. Dɔw b'a fɔ Kati sira. Maa mun b'a fɛ ka taa Kati. Mun b'a fɛ ka taa Kuluba. O b'a fɔ Kulubɛ sira. Mun b'a fɛ ka taa Ponje. O b'a fɔ Ponje sira. Sisan an bɛ taa an b'o sira de ta. A goudron ça fait partie des premiers goudrons du Mali. Maintenant an bɛ taa ne ye Kati mun na. E ma tɛmɛ hôpital da la. Kati hôpital. L'hôpital militaire awɔ. E ma tɛmɛ o da la. E ma tɛmɛ place d'arme la wa. E ma sira kelen ta ka na fo rond-point bi yɔrɔ min na. Kan donna la. Kan tɔgɔ di. Kan Sunjata Keyita. A tɔgɔ kɔrɔ. Ayi n tɛ tɔgɔ hakili tɛ tɔgɔ kɔrɔ in na. Hakili t'o la. Tubaarikala. E ye place d'arme la a tɔgɔ di. E bɛ Kati ka yɛlɛ n'a fɔ dɛ. E tɛ Kati ka yɛlɛ. Place d'arme tɔgɔ di. Ayi o tɔgɔ tɛ n kɔnɔ. O fana tɔgɔ t'i kɔnɔ. Bon i ye sira mun ta ka tɛmɛ ka n'a rond-point la o sira tɔgɔ. Ka sira min ta ka bɔ. Bolo min bɛ kan cɛ ci ka na fo rond-point la polisi jɔra yɔrɔ min na. Ayi n t'o fana tɔgɔ dɔn Ablaye. E dun bɛ Kati. Ayi ayi Burama Jara. Burama Kone. E dun b'a fɔ i ta dɔn fo tan bon mun bɛ jigin ka taa fo Kati Mɛrida la k'a cɛ ci ka taa fo Gilida la o sira tɔgɔ. Ayi n t'o kɔni tɔgɔ dɔn. E dun bɛ Kati dɛ. Awɔ ti bɛn de e ni Kati bɛ o kan dɛ. N bɛna lajɛ ka hakili to a la siɲɛ wɛrɛ n'o tɛ. Ayiwa tubaarikala. Bon an k'an jɔ Kati. N'an y'an jɔ place d'arme la. Ça c'est la place du 20 janvier 61. O de y'a tɔgɔ sisan ye. Awɔ o ye tiɲɛ. Modibo de y'a da la. Le 20 janvier 1962. Premier anniversaire de l'armée du Mali.
place d'Armes de Kati, place du 20 janvier 1961, avec le monument aux martyrs. Donc, on est à Tawé. Mais il faut Nazra Bambara, il faut place 31. 31 était le gouverneur de Bamako, celui qui a eu l'idée de construire le palais de Koulba. Le lieutenant-gouverneur, oui, celui qui a eu l'idée de construire le palais de Koulba sur la colline. Celui qui a eu l'idée de construire le camp de Kati, là où ça se trouve. Et c'est lui qui a eu l'idée de construire l'hôpital du Pongé sur la colline. Aïe Jatimene Savadeke. Quoi les Bamogo Yala Kaba? Ko sanfɛla la ko non seulement fiɲɛ bɛ lakana bɛ hɛrɛ bɛ ko n'i bɛ sanfɛ ni jugu bɔra yɔrɔ yɔrɔ i b'a ye donc a ko u kan ka sigi o yɔrɔ de la ko maintenant comme olu bɛ bɔ Kayi ka na Bamako u bɛ tɛmɛ Kita ni Kati fɛ ka se yan ko ni jugu bɔra kɔfɛ fana k'a sɔrɔ kan bɛ yan fɛ i tɛ se ka se olu ma k'a sɔrɔ i ma tɛmɛ kan kan donc kan bɛ sigi cɛmancɛ la u ka sira furancɛ ni Kati. Comment ni nana fana ni se dasu bi kele ko bu ban nu banana fu froro soro allez Pongé de Teliala la ko Pongé de donc on va faut la place 31 donc Pongé fana ko hôpital militaire c'est l'hôpital militaire ina fo Kati fana mi oui folo Kati bo hal c'est ça Kati hôpital militaire ay non Pongé ko do c'était l'hôpital au départ c'était pour soigner les militaires français après maintenant on l'a transmis en hôpital civil donc Kati place 600. Ça, c'est la place du 20 janvier 1961. C'était le 20 janvier 62 qu'on a fait l'inauguration, en présence de Modibo Keïta. 1. 2. Quand Sundiata Keïta, c'était le camp Galieni. C'était le camp Galieni. 1962, 20 janvier 62, Modibo Kono, Ambo, Bola, Amba, qui est camp Sundiata Keïta en souvenir de la première empereur de l'Empire du Mali. Fondateur de l'Empire du Mali. Maintenant, Sira Nimbe Djigi, Kata ne yorome fo église d'Ala iba donc. Ne au Kati église d'Ala. Ça c'est ça on appelle ça maintenant la rue Bandjougou. C'était l'ancienne rue Magin. Bandjougou Diara. Bandjougou Diara. Asera to de Bandjougou Diara. Voilà. Donc maintenant Oyoroni, maintenant place ni, kata place là, kana yoromina, c'est l'avenue Keme Burama et au Fosisa. Keme Burama. Donc, abitene, c'est l'avenue Keme Burama. A plaque rebeo, ni bina dondola, dabi yoromina, a selegi na plaque beo. A plaque be. Yani que c'est quand dondani madro. Voilà. Donc, au camp de Ate Orola. Donc, tu m'as fait qu'au de Foyebi. Comme Ere Bokati, tu m'as dit Nibi Kakati la Halado. Donc, Nimbe Kera, le 20 janvier 1962. Ils ont changé le nom du camp, le nom de la place d'armes, le nom des rues. Il y a Famon. Donc, il y a une autre rue qu'on appelle la rue José Traoré. Place José. Il y a. Place José Kati. Oui, Kati, Abbé, José Traoré. Ay mo jatem ne donc ni tarabi il t'a nimbe la ala ni ibna dia donc net ma maintenant amna Bamako ni jigina Pongé ni sera enadala yani ki sen meriba dala o sera todi ni jigina Pongé fo il sera enadala police bi joro mina mise dala Kabo au musée d'Ala Kassé et gouverneur d'Ala. Bamako, Yamantela. Meribada. Meribada. Au sera de Choribi. Eh, ne trouve le Chogodon. Eh, quand vous ça. C'est l'avenue de la liberté. Au moins, d'ailleurs, on est place de la liberté. C'est l'avenue de la liberté. Allez, tu es avenue William Ponty. William Ponty était le gouverneur général du Soudan. Donc, au Watin, c'était l'avenue William Moribokono. On a pu l'indépendance, place de l'indépendance, maintenant c'est l'avenue. Place de la liberté. Place de la liberté. Place de la liberté, avenue de la liberté. Très bien. Il y a pas moi. Bon, maintenant, mi devrais faire mal dire. Kabo fait un pont Corolla. Kana ortem selegenina. À trop de bi. Au sera trop bi. C'est mon nouveau qui est là. Aïe. Kapo pont Corolla. Kana ortem selegenina. Ortem selegenina. Woni danita. Voilà.
yɔrɔ dɔ bɛ fo monument dɔ b'a la n b'i dɛmɛ monument dɔ bɛ a tigi jɔlen don. On appelle le square Patrice Lumumba. Voilà. Follow, on va voir avenue Vincent Auriol. Oh. Vincent Auriol, c'était le nom du président français qui a posé la première pierre du pont. Donc maintenant, Molubo est au bout. Il y a que maintenant square Patrice Lumumba. Donc, mais quel est mal de Nibodo? Kata Wolundala. Kata Temiyotala. Ne bengi madunde kasara. Kata na lycée des jeunes filles sélectionnina. Kata maison de la présidente. On se réveille tout. Kata me Bojala. Kata me Rega. Ah? On va faire un boulevard du peuple. Eh ben, toi, on te sonne à qui alors Kabo Wonidana, Otem Séléguina, Katab la faux maison de la place Yormina. On appelle ça boulevard du peuple. Boulevard du peuple. Donc, allez, follow, allez trouver boulevard Joffre. Le marché de Joffre. Donc, on dit boulevard. Bon, mi donne mon connaît. Donc, à vous te laisser là, à tout y a des togos de moula. Eh, tiens, on se n'a télé commando. Écoute, comme c'est une bagarre. Donc, vous m'avez connu vous. On se n'a télé commando. Ah, c'est la télé. Donc, ni est togo coré, ani togo kura. Car ni est bolomba et mon kono. Donc, mon domo, temoula. Mais mati jatimina kato. Voilà. Bon, ni va faire gadou, donc, faut que jatimina. Awa bi deme ko sobe e ma yal wori woni adam ni ga dugula fu la ke en nga dugula e ma yal ne ga pour que ne ga yoro do bon ko c'est ça il va faut ibn sirane mine no de ni to fo dro ibn tunu aywa d'accord ton de na killo aywa tubarkal ma bo itrawre jite ka ma do re amin